Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraka jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme. بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا بالقاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تفيل جبو أمبو فون إسلامي كفوليه نوي ألغا كشينا كهيننا كبركة أما الله تعالى دلي أني أو بلا جلي على كوكيكا أني أو بلا جلي نابو أنكلن كوفي كواجلو كنفريرا أولا واجلو كنن من سيرا مالي واجلو كلاو بلا جلين في wala saka ke hinela se kata anga musoroba noy haja nana kone banana nale tuye ankramo ananga shirifke asijid muhammad shola bayaya haidara ka musoroba wajulu kene min sigira senga sibirido novembre kalo kile muwa ani saba samba fla ani tan ani kononton alama hinela anga chokoroba la bayaya haidara ka dulala dravilla maliba oronpoina wajulu kala tunga chen kosobe abetu masika kuanga jamukan kunfolola bi amina akunflana nasi auma وكان يكونوا أنكرموا أبو جعفر محمد جباتي محمد شولا بايا حيدرا عمر سيسوغو ني أدوني المفتي فقطاسي الحاج سيدي مالك جلوما كابو 300 لوجما نا ولو يمين سروكا فو أنجي أنجا أولو لامي كشي أني حيناني بركة على تدو أمبا ديلي على فيا على كوكي بي آمين نوي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أفضلنا لبا على كاك على تي. فهم فنو بفوني كنينكا على كحينسي أمبايما أن إسلام فورك بلجلي. أم منو بكنين كنايا على كتاكوني مندي أم بلجلي ما. نكني على كاك سلنا دنيا أم بلجلي. أنكو ياكلوا كافو أنكرموا السيد شريف من مدن حيدرا على ذلك كمانية غا على ذلك جندي كافو كو أنغا كما كوفي علينا كما تو ولود دفعوك أمبي على فو على ميني أنكلي ani shirifu nunu klebe abarka alaye onye mala alhamdulillah ninkene karamo temena ka fo ko amba ngania nyuma min kumbala ode karamo dalaje ninkene inka hallo asoro keneka hallo asoro mado mirula ka fo ko do yoroka janyona nga ambe nyogon soro nin kene inkan ko ke walandaye ko nam kwante kundugu kolo sanfe ko dondo ambe kundugu kolo koro ni karamo ani karamo la pasabago ni uko ku te kundugu kolo kelenka ngalla alala dondo ambe be shori dugu kolo koro ambe le jele na kundugu kolo koro okmani kene nunu ye ala ka lajali laune niko ojira ana ala inna lillahi fi daharikum lanafahatin mawludu kene usigira ninkara mogo befe ube manyo ansoro kene kelenga do kene usigira ninkara mogo ufe ube manyo ansoro kene kelenga nga ko amba ka do kai ambe nyo ansoro ninkene inka o Allah subhanahu wa ta'ala akalla inindo e amba ala deli o layni gunumi mbeni kene kono Allah subhanahu wa ta'ala ka hinanga shubela amin anga jamana alaka lakana alaka basigi bijahi nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam anga walanda tijanya
sabu an ka walanda bɛɛ ye shirifuw ka walanda de an bɛ shirifuw ka du de da la min ye aliyun zeinul abidin alayhi salam a denkɛ abdurrahman o ka zuriyaw an b'olu ka da la n'a ma ɲɛ k'an bɛ o da la a ka kan an ka kuma olu kanu o bɛ fɛn min ɲɛ hadamaden ye diɲɛ na ani lahara sabula Allah subhanahu wa ta'ala a ye diinɛ yɛrɛ sinsin kanu de kan hali diinu illa al-hub diinɛ n'i ye kanu bɔ a la diinɛ tɛ yen ni maa ye ala bato n'a ma kɛ ala fɛ ala mago t'i ka bato la ni maa ko k'a bɛ ala fɛ k'a tɛ ala kira fɛ ala mago t'i la ni maa ko a bɛ kira fɛ a tɛ kira bɔnnaw fɛ ala kira mago t'i la ala mago t'i la ala kira yɛrɛ ko i tɛ kɛ mumini ye fo ale kira de ka kanu i yɔrɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan o tuma ko in sinsinnen don kanu de kan o kanu in n'o ye ahlul beytiw kanu ye a nafa diɲɛ ni lahara ala kira ka so dungow ka kumakan na an bɛna o kisa dɔ de fɔ a ye al-imamu aliyun alayhi salam a kanuba dɔ tun bɛ yen min tɔgɔ haris al-hamadani hamadan o ye yaman kabilaw ye o harisi a ye sayidina ali kanu nɔgɔ tɛ kanu min na nka a ko ali ma don dɔ a ko ya amir al-mu'minin a ko muminu ɲɛmɔgɔ a ko ne jɔrɔlen don yɔrɔ fila n t'a dɔn n bɛna o kɛ cogo di ali ko o ye yɔrɔ jumɛn ni jumɛn ye a ko inda naziri ni n bɛ bɔ farikolo la waati min وجاءت سكرة الموت بالحق والله نمبان بني نمكرم في بنا تيغانا دوندو أم بك جين كومنوي نمبه بك دبي أنيا كرو دوندو أنيا بجالا هركو دي يليلا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد إني بوجينا إني بشيلا حرام إبى كباكو جامي أكو نيمنا بفرقولو لواتيمي أكو جورو بينا أكو أفلانا يا أمير المؤمنين عند الممر على الصراط على الصراط جليا على كرايا جليا أكو الصراط قوم فلاني صراط قوم فلاكا fɛn fila de bɛ yen danaya ani sinji ni ko i bɛ siratu tigɛ ni danaya ma dafa i bɛ jigin ni danaya dafara ni sinji ma tugu i bɛ jigin fo i ka kɛ sinji tugulangana ani i ka kɛ danaya ba ye kana janfa kɛ a ko siratu tigɛtɔ amirul mu'minin o jɔyɔrɔ bɛ n na aw kanu o dun bɛ ne la o jɔyɔrɔ bɛ kɛ jumɛn ye imam ali alayhi salam a y'i sinsin kuranɛ aya dɔ kan ni ka dɔnkili tonen dɔ k'o fɔ a ye k'a hakili sigi sabula kuranɛ y'a fɔ an ye suratul waqi'a o laban yɔrɔ la tuma min ni ala b'a fɔ ko su tatɔ ni se bɛ a somɔgɔw ye u bɛ nin segin nka se tɛ maa ye nka ni nin bɛ bɔ jamakulu ye saba ye fa amma in kana min al-muqarrabin farawhun wa rayhanun wa jannatu na'im maa dɔw bɛ yen ala yɛrɛ de y'olu gɛrɛ a la maa dɔw bɛ yen ala y'olu gɛrɛ a la dɔw bɛ yen olu ye mutaqarribunaw ye muqarrabunaw bɛ yen muqarrabunaw ye jɔn ye ala yɛrɛ ye maa min kanu k'a gɛrɛ a la k'a fara a kan kan'o tigi ka ko ɲɛɲini dɛ n'o tɛ i bolo bɛ fɔ a bɛɛ lajɛlen kɔ mutaqarribu ye jɔn ye min ni a bɛ a kolo gɛlɛya sun caman
seli chama ala batu chama wala sa akase kase alama o mutaqarribu ako muqarrabuna nulu nimbe mine ala de côté ako farawhun wa rayhanun wa jannatu na'im nu nimbe mine o en no ya dai iba fo ni be shi sama ka bon narela ahlul baytu kallakalela kum malakal mautu bina sura nyuman de la chekain an nisokadi aba tege de daile ala togo do le sebene do kono na ya tege daile ebe an o kasaduma min sama o de be ke inni sama to e kabu farko la gala fo itala rawhun wa rayhan ala ka nunda o amba ala deli subhanahu wa ta'ala wati kumurun min dirama o yene ambe ya fanyini na mbora kuma kono ala ka abekunye jumai abekunye kama hakil la sigi alul baytu kanoni de la ani anye minye kenenka karamo uka kilea ko sabatili ke amba ala deli Allah subhanahu wa ta'ala ala ka asabati bisidqin ni chiyaye ka sabati bi ikhlas ni konnanjiye ka sabati ni ala nyesiranyaye ala ka ala yira karamo bela Allah subhanahu wa ta'ala ka jiye bo anye koro ala ka hina tabawla ka nga jamana basigi wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Ola anklina herala mayini ala kan shi herala ala ka hamina ngo beno ala ka labangu mandama ame mi nyini ala ko dama ame sirami ala kan kisho islamaya ala ka korota dine ala ka deme ademe karamogo ala ko lu deme utugungo bawo ala ka mbe deme ala ko kaka ala ya kama muhammadu na so dunge kama able yang ta an kuma roye sabu mogo nana kaba munu nana degun takabo anka kabini an reka du kono na la an faso kono ya kabini fatuli kera cɛ kelen tɛ muso kelen tɛ denmisɛnnin tɛ maakɔrɔba tɛ fa bɛɛ dusukasi mina anw na ko olu de ka dusukasi do donc abile n'o kɛra ye yɔrɔ min na o t'i kuma yɔrɔ ye fatuli kɛra sirifilakaw y'a kɛ a bɛ fɔ ko 100% 50 tɛ 10 tɛ 90 tɛ a kan ka kɛ cogo min na o y'a kɛ fo k'a s'a dan na mun bɛ saya kun mɔgɔ fɛ bɛɛ de bɛ sa bɛɛ ka mɔgɔ sara bɛɛ ba bɛ sa bɛɛ den bɛ sa bɛɛ muso bɛ sa bɛɛ cɛ bɛ sa o bɛ ko min na kɔni o ye foroba de ye o la mɔgɔ i b'o ni limaniya ta n'i b'i yɛrɛ kalama o de y'a kun an fɛ sinon mɔgɔ min bɛ na k'o ye faama ye mɔgɔ min bɛ na k'o ye setigi dɔ ye marifa b'o bolo walima sari kɔnba k'a bɛ se i mansa ma i fa walima i ba walayi abila i bɛ sa fɔlɔ yanni o tigi ka se i mansa ma nka masa min tɔgɔ kaharu jabaru khaliqul bari'ul musawwiru fala yakhafu uqbaha n'o ye ala kelen ye n'o ko a bɛ se i ka mɔgɔ ma abila i ti bɔ a na kuma kalama jan wa ta kuma o de la an jɛra n'a ye balimaw yɛrɛ y'a kɛ k'a s'a dan na ka tila ka mali faama bɛɛ yan ka tila ka mali karamɔgɔba bɛɛ yan ka karamɔgɔ bɛɛ fo kɛnɛ in kan ne wajulukɛ yɔrɔ tɛ n y'o fɔ an faw folen kɔfɛ ani an kɔrɔw folen kɔfɛ kabila ni du folen kɔfɛ ka karamɔgɔw bɛɛ fo minnu nana ka kuma kabi sufi bilal baba jallo ustaz jawara o bi kɛnɛ kan an ka ijma président alhaj sheikh makiba ani sheikh nyamasunu sheikh kureish an ka bolibana almami jaruma ana ka naibu sise ani ka fara an ka wolofɔ bugu almami kan alhaji umar tal bono ali bi
u kɔrɔkɛ do walima u fa do Cheikh Ahmad Tal a taara Sangafu la a bɔra ɲɔrɔ a taara Sangafu la su Ablaye jɔn de bɛ se k'a fɔ ko mun ni mun bɛ karamɔgɔw ci bɛɛ n'i ka faamu don bɛɛ n'i ka sira don mais ni sira in bɛɛ bɛ mun nɔfɛ ko an ka alijinɛ sɔrɔ o kiri ka nɔgɔ Ala bolo alijinɛ ɲininaw ka kiri o ka nɔgɔ Ala bolo kojugu mɔgɔ min ko la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ka seli ka su k'i jogo dilan o dɔ dontɔ jahanɛmɛ kɔnɔ a bɛ gɛlɛya hali ni taabolo ni taafaw ma kɛ kelen o la an bɛ Cheikh Mufti fana fo ni kɛnɛ kan ka an ka karamɔgɔ fo Cheikh Umar Kulubali Faruk olu na anw bɛɛ génération kelen ale ani Cheikh Banjugu Dumbiya bɛɛ dalilu ye sa dɛ foyi tɛ yen tellement faamu wa foyi tɛ kɛ yen fɛnɛ nin bɛɛ karamɔgɔ ye Seydi Seri Usmani Madani Hayidara ayi o ye wulibali ye dɛ o ye tiɲɛ ye a y'a daminɛ wa a y'a kɛ ninnu bɛɛ karamɔgɔ y'ale ye diinɛ sira kan wajulu sira kan ni Ala ye mɔgɔ bonya ka ban mɔgɔ se k'i dɔgɔya o de la ne tun bɛ fɛ ka foli kɛ dɔrɔn jagoya kun don n'o tɛ ne yɛrɛ kun tɛ foyi fɔ ma o ko n ka foli kɛ depuis daminɛ fo sisan ko mɔgɔw kan ka fu mɔgɔw ye nin kɛ trop fo ka s'a dan na balimaw teri siraw sigiɲɔgɔn siraw su in na yɛrɛ jama bɔcogo kana wajulu kɛyɔrɔ la u bɛ wasa kɛ Ala ka aw bɛɛ sara Ala k'an bɛɛ sara sara in kana kɛ dɔwɛrɛ ye Ala ka alijinɛ k'an bɛɛ sara ye bɛɛ de bi yan wa bɛɛ nana Ala ka bɛɛ sara halisa an ka keleya Ala k'a banban ni Mali dɔnnibaaw y'u bolo di ɲɔgɔn ma karamɔgɔw y'u bolo di ɲɔgɔn ma o cɛ tɛ Mali dugukolo ka politiki mɔgɔ la o tɛ Mali faama sira dɔ la min bɛ se ka dangari silamɛya la walima ko a bɛ se ka dangari Mali la ni karamɔgɔw bolo dira ɲɔgɔn ma o tuma o de ye wajibi Ala k'a to an bolo ka di ɲɔgɔn ma an fa bi yan n'o ye an ka alimami ye Cheikh Seyid Balamini Hayidara ani ka fara an fa Midi Hayidara ani an fa Bamu an fa Iliyasu ni ɲinɛna min tɔgɔ kɔ o ka yafa ani an fa Yakuba nin bɛɛ bi yan donc Ala ka hɛrɛ k'an n'u bɛɛ Ala k'an n'u sara wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An bɛ jama bɛɛ fo وقلنا بشأنه ذا الفكار أموفو الشيخ السؤال بيايا حيدر إنيشي فرانكانكا ويكودوي نما سوركا جغربا دون من نبي دون دوكونو بعد أنكو كسيكا مو فرانيونكا وإلا دادوي أنغا دوبا وكونو كانتو ينفني ويي ينلا دادوي نو سبتيلا فتبارك الله أحسن الخالقين على كون يكادام إن شاء الله أم بعد فاتورة مالية دوبا كليني أم فرلا نيونكا كانغا كودو بولودا أنغا فندو فو كو أفين هرما فينيدو كو أهره أبيسي أمباما أبيسي أمباما أبيسي أمباما أبيسي أنفوما أبيسي أندو هرو بما نو سبتلا فتبارك الله أحسن الخالقين على دبسي ناني موتا وتقول كلينجلين واتي وبكونسومي
mais an jatigi an b'o fo mais Seko Aidara fo ani u kɔrɔkɛ Tahir ani du maakɔrɔw bɛɛ ani duden bɛɛ dɔnnikɛlaw mun nana kɛnɛ kan bonya b'an yɔrɔ kosɛbɛ ka d'a kan an dɔw de don o faso in bɛ jɔ tan de nin ye fɛn dɔ ye n'i bɛ yaalala kuranna kɔnɔ a b'a f'i ma wa fi dhalika falyatana fasil mutanafisun nin ye sira ye min maaw ladilikɛlaw o ka kan ka se k'a ladili ala ka diinɛ ye kuranna de ye maaw ko hakili to nin na koyi allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad وعجل فرجهم وعجل فرجنا آل بيت رسول الله an bɛ ala tanu ka ala fo ka ala barikada ka i ni setigi fɛ salatu kisi n'a nɛɛma ala k'a kɛ danfɛn kuntigi kan n'o ye alakiraba muhamad sallallahu alaihi wa sallam alakira n'a ka so donkew a n'a ka sahabaw ani maa o maa ye sen da taa sira ɲuman kan fo ka taa se alikiyama jɔ don ma ka ala deli ala ka diya an karamɔgɔ ma Sheikh Ahmadu Tijani radiyallahu ta'ala anhu warda an nabi o kɔfɛ ka nabaga bɛɛ fo bɛɛ ni cɛ yɛrɛ ye bɛɛ ni baraji ala ka bɛɛ sara foli fɔlɔ o ye ka dugawu kɛ an ka musokɔrɔba ye Seydina Ali maa minnu n'u ka kegu u b'u dulon alakira Muhammad la sallallahu alaihi wa sallam maa minnu n'u ka kegu u b'u dulon alakira n'a somɔgɔw la alayhimu salatu wa salam an ba in maa keguman de tun don alakira Muhammad alayhi salatu wa salam a ka sana yɛlɛ na ani Jibril bɛ ɲɔgɔn fɛ u sera yɔrɔ dɔ la Jibril jɔra kira y'i kɔ don a y'a ye Jibril jɔra a ko Jibril ma a ko yan de teriba teri labila wa Jibril ko alakira ma alayhi salatu wa salam a ko wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum a ko an bɛɛ n'an jɔyɔrɔ i n'a fɔ a b'a dɔn cogo min na kira ye ba dama dama ta a seginna kɔ a ko Jibril ma a ko ala ka haja a ko Jibril ci b'i bolo k'a fɔ n ye n k'a fɔ ala ye wa Jibril ko a ko alakira ma ko ci bɛ n bolo a ko ci jumɛn b'i bolo a ko n'i sera ala ma i b'a fɔ ala ye ko ni Jibril b'a ɲini a fɛ alikiyama jɔ don ala ka jɛn ne Jibril ma n ka n kaman da siratu sanfɛ kira Muhammadu manton u ka taama ne kaman sanfɛ ka taa alijinɛ kɔnɔ Jibril ye nin kɛ mun na i hakili sigi an ma yaasa i ka kuma in faamu dɔ kɛra su la Jibril ye nin kɛ mun na parce que a b'a dɔn pour que i ka ala sɔrɔ fɛn min ka di alakira ye alayhi salatu wa salam i b'o de kɛ i bɛ ala sɔrɔ al-khidma li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam o de b'a to jɔn bɛ ala sɔrɔ kuma lasurunya la an ko an ba in ka kegun o de la a tun bɛ labɛn kɛ alakira Muhammadu mantun tuma min u bɛ nisɔndiya tuma min u bɛ sewa ko alakira Muhammadu bangera alayhi salatu wa salam ale bɛ fɛn dɔ labɛn ka di olu ma yaasa a ka ala ka jɛn sɔrɔ a ka alakira Muhammadu ka jɛn sɔrɔ sallallahu alaihi wa sallam o tuma an bɛ ala deli an ba ɲuman ye ala ka saya k'an ma lafiya ye. Ninnu tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ an ka wajulikɛla Elhaj Banjugu Dumbiya Nuruddin Mama Drame ala ma hinɛ la an ka cɛkɔrɔba Elhaj Sumala Drame ka denbaya Abubakar Jawara olu fana ye min sɔrɔ k'a fɔ an ka jɛ an ka olu fana lamɛn. An b'a ɲini setigi ala fɛ dara sabu min an sigi su in na n'o ye an ba ɲuman ye an t'a fɔ ko a sara a co ma yɛlɛmana saya man jugu ayi mɔgɔw t'a fɛ de sabu ɲɛnafin min b'a la ɲɛnamaw yɔrɔ la o dɔrɔn n'o tɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen ni
kabiri olu bina don sekara la ni ɲininkali tun bi sɛbɛ o la ko i taatɔ ye nin ye i bi to yan wa tayi i bi to taali la u ɲɛ ye fɛn min ye n'o y'o place ye alijinɛ na wallahi u b'a fɔ ko a teliya n ka taa o de la kira ko kisi ni nɛɛma b'a ma o ni silamɛ sara a y'a su do teliya sabu a kɔrɔtɔlen don a dayɔrɔ la o la musokɔrɔba in n'o ye ba nana ye ba ɲuman don siga t'a la dɛ musokɔrɔba in kɛra ne yɛrɛ fɛ ka se hakɛ min ma ala b'a dɔn wallahi ni ne tun ye waajuli daminɛ arajo la fo ka taa ne tila musokɔrɔba ka arajo tɛ bolobolo ka bila dɔ wɛrɛ la wallahi mawludu su fɛ yanni ne ka taa n ka kɛnɛ kan n bɛ fɔlɔ yan de o la dara musokɔrɔba in bɛ bonya don ka na di ne ma o dama tɛ ni musokɔrɔba in ye n'i ko ne ma pawu suala bi yan a bɛ maa min wele k'a fɔ a ye suala n ye nin mɛn sisan Banjugu kan a wele i ka nin fɔ a ye suala sigilen filɛ c'est-à-dire n bɛ fɛ ka yɔrɔ fitinin de f'i ye dɔrɔn an ka ɲɔgɔn minɛ a fɔra ya kumabaw fɛ ko musokɔrɔba ka ɲɛnamaya ko a ka laɲini kun ye de ko karamɔgɔ an ka bɛn an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn kanu ka kɛ ɲɔgɔn fɛ c'est-à-dire ala ma sɔn a ka k'a balolen ɲɛna mais wallahi ala ma sɔn fiyewu a su ka suma kaburu kɔnɔ fo ala y'a latigɛ a ka kɛ musokɔrɔba ka ɲɛnamaya siga ne tɛ siga a la ayi karamɔgɔkɛ in tɛgɛma ka gɛlɛ ani maa ti jɛ a ka hɛrɛ la n'i ye maa caman ye yan karamɔgɔ caman nana su a la ka bonya kama nka su a la i ka fɔniseriya b'a la dɛ caman nana k'a bɛ maa bonya caman nana k'a bɛ sabali maa kɔrɔ caman nana k'a nisɔn ka di caman nana k'a taamasen ma caman yɛrɛ nana ko n karamɔgɔ ɲɔgɔn don nka heyi fɔniseriya bɛ su a la dɛ wallahi dara ne tɛ fitiri wale ye dɛ n'i ye fɛn kɛ n ye n b'a fɔ o tuma na ne ba fatura don min n bɛ karamɔgɔ bɛɛ fo mais wallahi ne ba fatulen karamɔgɔ fɔlɔ min donna a ka mobili kɔnɔ ka se ne ma suala don wallahi n tɛ ɲinɛ a kɔ dɛ wallahi n tɛ ɲinɛ a kɔ mɔgɔ fɔlɔ sari bɛɛ taara dɛ mais mɔgɔ fɔlɔ min sera n ma ka sɔrɔ n ma maa si wele n bɛ kasi la tuma min suala fɔlɔ de donna ne kan malo bɔrɔ fɔlɔ min sera yen suala ka malo bɔrɔ don wari fɔlɔ min dira n ma ko bonyɛfɛn don boloma fara la a bɔra suala de mais ni mɔgɔ ye min kɛ ala a fɔ sa ni mɔgɔ ye min kɛ a fɔ maliyɛn tɛ se nin ne la maa ka juguman dama maliyɛn bɛɛ kɛ n bɛ pɔsi filatigi ye pɔsi kelen sɔgɔlen don pɔsi kelen ka ɲi i bɛ juguman min kɛ a b'o bila pɔsi ɲumanin kɔnɔ n'i ye ɲuman min kɛ a b'o bila pɔsi faralen kɔnɔ o bɛ buru a kɔ n'i tɔgɔla kuma wulila don min ɲuman kelen tɛ bɔ a da i kan tuma min na mais n bɛ min kɔni fɔ a ye karamɔgɔw fɛn min kɛra yan su in na ba nana ka laɲini don a sababu ɲuman ye suala ye sadi o kɔrɔ ye an bɛ cogo min na sadi n'an bɛɛ kɛra ten min bɛ ka fɔ bi ani gɛlɛya min bɛ yen fɛn dɔw kɛra yan su in na mais bɛɛ lafiyara bɛɛ kunkolo lafiyara mais est ce que nin kun kan ka kɛ su in na de yan n bɛ nin yɔrɔ in fɔ ka bɔ kuma na vraiment ala k'a ɲɛ ka d'an ma ba nana ala bɛ hinɛ a la hali n'a ma fɔ ala ka hinɛ a la ala hinɛnen don a la hali n'a ma fɔ parce que a ye min kɛ a n'a ye min ɲini ala sɔnna a ka kɛ yan karamɔgɔw nana yan su in na ne y'u ye wallahi n'i kun ko mali kɔnɔ yan ko olu cɛ fila u cɛ saba bɛ sigi kɛnɛ kelen kan bɛɛ b'a fɔ nkalon don bɛɛ b'a fɔ nkalon don mais alors que o kuma o de man ka ye dusukun na ni ala kelen ko ni ala kira ko don peut-être dɔ de bɛ fɛn dɔ nɔfɛ min tɛ ala ye o kuma na n b'o fɔ a ye
karamɔgɔw bɛɛ ka kuma i nɔfɛ b'a fɛ bɛɛ ka kuma i nɔfɛ mɔgɔ fɛ Facebook fɛnw bɛ yan Facebook ni WhatsApp ni a tɔw o caman bɛ yan ni bala min ye fɛn dɔ bila sisan min man ɲɛ minnu b'a partager ani ka commentaire jugu sɛbɛn a kɔrɔ a bɛɛ sɛgɛsɛgɛ karamɔgɔ dɔ ka kalanden donc o kumana an k'an janto nin yɔrɔ la n'an jantora nin na ko in bɛ ɲɛ a bolo an balimakɛ Wuruso y'a fɔ y'a ka ca kuma kuma bɛ wuli k'a fɔ a bɔ ko karamɔgɔ ko n'a bɛɛ n'a ko jamana b'a bolo wa siga t'a la dɛ o diyara maa ye o ma diya maa ye a diyara karamɔgɔw ye don o don n'u bɛɛ na n'an donna da kelen fɛ n'an ko fɛn o fɛn ka kɛ jamana in na Ala b'a kɛ maa si tɛ Mali kɔnɔ bi min bɛ se ka maa 2000 labɔ n'i ma surɔfɛn d'u ma n'i ma passe d'u ma i bɛ essence k'u ka moto la walima i ka station dɔ ta bɛ ka taa essence ta yen walima i ka sotarama bila ka t'u ta mais karamɔgɔ de b'a fɔ a ye na mɔgɔw bɛ na walayi hali u bolo se ka maka karamɔgɔ kɛ la karamɔgɔ Ala y'o bonya da anw de ma wa Ala y'o se di anw de ma Sénégal tout près Sénégal Serigne Touba Baye Fallou a mɔden dɔ ye kuma dɔ fɔ a ye faama tɔɔrɔ Macky Sall ye policiw bila dɔrɔn ka taa cɛ wele dɔrɔn ka taa k'u bɛ taa dala ɲininka o kuma taara ka taa fɔ Cheikh Ibrahima Niassi denkɛ ye kuma fɔra a ye yɔrɔ min na a ko faama ka ne balimakɛ wele o yɔrɔ bɛɛ a y'a ka télé olu ka télé privé b'u bolo a y'a ka téléso dayɛlɛ o yɔrɔ bɛɛ ka interview direct kɛ k'a bila Sénégal bɛɛ la k'a jira k'a fɔ ko bon k'an b'a ɲini Sénégal autorité fɛ k'u ye wele bila ka min minɛ ko n'a kɛra datugufɛn ye k'u ka kasobon labɛn Sénégal kɔnɔ ko olu fana n'u ka kalanden bɛɛ bɛ ko kaso min kɔnɔ a fɔra yɔrɔ min na kamalen bila la alors que masabu kelen u tɛ taa sira kelen kan dɛ u ka tɔrika tɛ tɔrika kelen ye bon o kumana an fana kan k'o de k'an ni ɲɔgɔn cɛ hali ni nin bɛ siya la ne tɛ siya la mais siya tɛ ne ni ne ɲɛna sabu ka d'a kan ne b'a dɔn dalu b'a bolo hali ni nin bɛ a tɔgɔ ye de sunna na a tɛ nɛni ne ɲɛna sabu ne b'a dɔn a n'a ka dalu don hali ni nin ye tijaniya ye a tɛ nɛni ne ɲɛna sabu ne b'a dɔn mais kalanden tɛ o dɔn kalanden ka dɔnni tɛ o ye o kalanden t'o kalama o Ala k'an ɲɛ ka d'a ma Ala k'an kunnaja Ala k'an laban ye Ala k'an sutura sabu ɲuman Ala k'a d'an ma Ala k'an denw kɛ ɲɔgɔn fɛ k'an dusuw sabali ɲɔgɔn kɔrɔ Ala k'an wasa b'a kɛ Ala ye hami hami b'an na ni Ala ta bɛ taa Ala k'a dilan Salamu alaikum warahmatullah kuma jan tɛ an bolo ka bɛɛ fo ka dugawu kɛ bɛɛ ye ka dugawu k'an ka musokɔrɔba Ala k'a lahinɛ Ala ka yafa a ma Ala ka kawura nɔrɔ a y'an fɔ min na Ala ka nɔgɔya n'a bɛ taa jɛn Ala ka nɔgɔya bɛɛ Ala ka saya k'a ma lafiya ye bada dali an y'a ɲini Ala fɛ Ala ka nɔgɔya n'a bɛɛ lajɛlen ye n'an bɛ diɲɛ bila don min la ilaha illallah muhamadu rasulullah Ala k'o k'an ka kumakan laban ye an bɛ siri fila bɛɛ fo k'a daminɛ an faw la an baw an kɔrɔw n'an dɔgɔw an sinjiw an bɛ bɛɛ fo ka dugawu kɛ bɛɛ ye min kɔni b'anw bolo yan dɔrɔn o ye maa minnu nana k'u fo nin ye anw yɛrɛ ka kɛnɛ de ye an ye wagati janba kɛ yan ne yɛrɛ baw bi yan wagati janba kɛ so in kɔnɔ kabi kɔfɛla la n'an ba dɔw bɛ kɔfɛ o y'a sɔrɔ anw bi yan o tɛ bi ko ye 84 85 ka taga Dawela sokɔnɔna in na an bɛɛ b'anw dɔn an bɛ an balimakɛ fɔ n'o ye Suwala ye an bɛ dugawu k'a ye ne ni Tayiru de ye denmisɛnninya kɛ yan ɲɔgɔn fɛ an bɛ dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ fɔ ka dugawu kɛ nabaga bɛɛ ye an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ min kan an y'a ɲini Ala ta Ala fɛ musokɔrɔba Ala k'a lahinɛ Ala ka yafa a ma Ala ka kabura nɔrɔ maa minnu ye wajibi kɛ an y'a ɲini Ala fɛ u ye min fɔ hinɛ ye Ala k'a nɛɛma se musokɔrɔba ma Ala k'a barika don a n'o la an y'a ɲini Ala fɛ a dalila yen Ala k'a banba dalila yen Ala k'a jindi an faw n'an baw ye nin de ɲini kabi bi tɛ donba su o donba su wajibi bɛ kɛ da la yan o tɛ bi ko ye dɛ kabi an fa ka wagati n'o ye Laji Baya Haidara ka b'o ka wagati wajibi bɛ kɛ da la yan
an ka cɛkɔrɔba kun bɛ an ka dalila waajuru kɛ n'a y'o bila 3h30 a bɛ na yan a bɛ na da in na yan a bɛ na waajuru kɛ yan bon n'anw sigira yan nin tɛ anw tɛ kura ye yan anw ye kɔrɔlen an bɛ bɛɛ fo an ye Banjugu ye min fɔ ani tɔw ye min fɔ an b'an wasa dɔw la an bɛ dugawu kɛ minnu bɛ cɛkɔrɔbaw kɔfɛ Ala ka barika d'u la fɛn min ka gɛlɛn ka tɛmɛ a bɛɛ kan n'an b'o ɲini maaw fɛ Ala ka bɛn don an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o de ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ ye Ala k'an yɛrɛ dama bɛn an y'a ɲini Ala fɛ sitani ye fɛn nin de ye sitani ye fɛn nin de ye an kana sɔn k'an yɛrɛ to sitani bolo an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ an ka ko to ɲɔgɔn t'a la an k'an da ɲɔgɔn ye an ka bɛn kelen kan n'o kɛra du bɛ diya n'o kɛra sigi bɛ diya n'o kɛra badenya bɛ diya n'o kɛra balimaya bɛ diya asilamu an bɛ dugawu kɛ bɛɛ y'a hedera ko ye Ala ka barika don an n'u la Ala ka barika don an n'u la musokɔrɔba Ala k'a lahinɛ Ala ka yafa an ma Ala ka kawura nɔrɔ Ala kira hɔrɔma kosɔn kuranɛ laden barika bihaqi la ilaha illallah muhammadu rasulullah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin namun gɛlɛya i bɛ nin fɛn nin ko in kuma tɛ caya i bɛ san joli la de 88 i ye Wɔlɔfɔbugu sugunin ye yan wa i ma ye i ye araye ye yan wa araye a tun bɛ fɔ yan de kuma ko araye da i ye araye dalen ye yan wa o y'a sɔrɔ gitɔrɔn in ma da cɛkɔrɔba ɲumankɛla dɔ de tun bɛ yan maaw bɛ ka ba nana de ka ɲumanya fɔ mais an ye ba nana ye bayaya de sababu la ni kabako wɛrɛ i ba ka cɛɲa na ani ba ka jogo ɲuman na i fa de y'a si ma an bɛ ɲina nin yɔrɔ in kɔ cɛkɔrɔba in an y'a ye an ɲa na kuma mɛn i ka faamu dɛ ka maaw ka du papier bɔsiw la wari yɛlɛmanaw donn'u kan ka wari bɔsi u ye wari di k'a ban ka tila ka taa juru minɛ o don wari yɛlɛmanaw ni bi tɛ kelen dɛ o tun ye wagabɔn champion de ye bitɔw ni faamaw de bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ n b'a ta minɛ ni kasɔrɔ den bɔra la a bɛ n bila n bɛ dɔ d'aw ma i hakili sigi kuma in fɛ dɛ u ye cɛkɔrɔba ka du bɔsi a la wari yɛlɛmanaw wari cayara kɔɲɔmuso tun b'a fɛ o b'a fɔ a ye i tɛ ko in kɛ dɔɔnin sisan mɔgɔ k'a y'a dabɔ wariko la muso tɛ wariko si dɔn a ko ayiwa ko n'i panna ne ka kumanin kunna don dɔ i bɛna n ka tiɲɛ segin ma miliyɔn cayara wari yɛlɛmanaw taara o y'a sɔrɔ o bɛɛ bɛ sugu la yen cɛkɔrɔba in ne musokɔrɔba min namɔ o kɔrɔkɛ de don a ka so filɛ Lafiyabugu a fatura a muso fatura sisan a ka kɔɲɔmuso min tun b'a fɛ o de bɛ so kɔnɔna la a don baya ko a ko n'aw bɛ taa ka wari ɲini a ye taa ɲini dɛ k'a fɔ ko nin bɛ bɔ a ka du kɔnɔ ka du papier di aw ma a k'o feere ko wari yɛlɛmanaw ye wari minɛ a la k'o tɛ kɛ Bamakɔ yan o don a bonya b'a la a funisɛriya b'a la a kumakan b'a da a jama b'a kɔ a hayiba b'a kan kulo dayɛlɛ dɛ o de kɛra sababu ye an ye ba nana dɔn an'an ba tɔw nin du in kɔnɔ yan dɛsɛbaatɔ minnu ladonna yan Ala kama maa t'a hakɛ dɔn hali sini n'i yɛlɛnna du in sanfɛ i bɛ taa mɔgɔw sɔrɔ yen sirifu tɛ dɛ Hayidaraw tɛ u bɛ ka ladon ye de Ala kama ne ni Suwala peut-être an ka ɲɔgɔn ye san kɔnɔ siɲɛ 1 siɲɛ 2 siɲɛ 1 siɲɛ 2 k'a fɔ n bɛ fɛn de minɛ a bolo walima n bɛ tugu a kɔ a ka fɛn de d'uma o kuma t'a la sirifukɛ ye min f'i ye o don anw tɛ Ala wele ka sɔrɔ ka tugu faama kɔ Bamakɔ faama si tɛ yen ni i b'a fɔ ko ne b'i ka so yɔrɔ dɔn walima i ni ne bɛ jɛ la o tɛ yen ne ni fɛn min bɛ jɛ la a filɛ nin ye ni n bɔra yan n bɛ taa minɛ ne bɛ maa min balo n'a sirila Mali faama dɔ la b'a dɔn kaso la walahi i tulo dayɛlɛ kosɛbɛ dɛ i ka nin lamɛn an ye ba nana ye yan kira ye kuma dɔ fɔ o tun b'a la إذا صلت المرأة خمسها وصومت شهرها وحفظت فرجها وأطاعت زوجها وينانين دي كدونا كوكو مسو بري ناني دورنا دوبي وبالا كرا موفو غاو بي فامو كرا كما يكونو كوني مسو يفرد دورو سلي كسونغولو شو كسيير لا كسون تشتاما انيانا انا كوفي بايا فاتولي ني سانجولو
musokɔrɔba ye ko a tugura mɔgɔ wɛrɛ kɔ wa i y'a ye ko a taara da wɛrɛ la wa n ko a tora denw de kɔrɔ ka ala minɛ ka sigi ni ye ala minɛ cɛ kɔfɛ ka cɛ barika ɲini a ɲɛna a ye jɔnya de kɛ du in kɔnɔ yan karnu bɛrɛ t'a jɔ o la san 100 bɛrɛ t'a jɛ a la siècle bɛrɛ t'a jɛ a la cɛ ɲɛna ani cɛ kɔfɛ e ni ala cɛ ala bɛ sɔn o ka kɛ fu ye ya o masa ye ala ya ka ɲɛɲɛ di ala ma ala ka bu d'i ma wallahi o masa tɛ ni ye ɲɛɲɛ di ala ma a bɛ mugu de d'i ma bali a bɛ to dilannen d'i ma o masa de ye ala ye an sigilen filɛ o de suma la n ti karisa fɛ o ye tiɲɛ ye mais a ti hɛrɛ sɔrɔ e t'o hɛrɛ bɔyɔrɔ dɔn n'i jɔra ye o bɔ min b'i éclater i tulo dayɛlɛ kosɛbɛ dɛ ne ti mɛn wajuli la fɛn jumɛn bɛ fara a kan ka kɛ walidenw fɛ n ko musow dɛsɛra o de la o de y'u den kɛ ka kasobon fa maa tɛ yan k'i donna sirifila la yan k'i t'a fɔ ko ba nana tɛ waliden fɛ o tɛ yen o tɛ yen hali n'a man di ye a bɛ waliden kɔni fɛ ani ne ka ɲɔgɔn ye kun ma ca mais kuma kelen de tun b'a da o de ye ne k'a fɛ k'a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a y'a hakili to ɲɔgɔn na wallahi musokɔrɔba ka kuma ye ne hakili tɛ bɔ a kɔ ne ba tun bɛ nin fɔ an ye ko n'a ye ɲɔgɔn labila ko ala b'aw labila ko a tɛ se ka foyi kɛ ko kogo jɔlen don n'a cira basa bɛ don a la k'a ye ɲɔgɔn minɛ n y'o ye musokɔrɔba da o ye hakili jigin n ba la wallahi suma wallahi nin kɛnɛ in kan n b'a fɔ anw ka musokɔrɔba ninnu waliyuw de kun don wallahi waliyuw kun don waliden k'a ladon ala kama ka dumuni minɛ a den na k'a di waliden ma anw baw y'a kɛ baarakɛden m'u ka fini ko a m'u den ka fini ko baarakɛden ma tobili kɛ ka du cɛ ma a ma baara k'u cɛ ye o tun ye maloya de ye fɔlɔ o tun ye saya de ye ko baarakɛden de ka ne cɛ ka baara kɛ ka n den ka fini ko o tun ye saya de ye bi muso t'e fɛ yan ni baarakɛden t'i fɛ i muso bɛ taa parce que a t'i fɛ wallahi ninnu tun b'u cɛw fɛ u ɲɛna an'u kɔfɛ mais cogo di n'olu ye den sɔrɔ ala tɛ barika don a la ko in bɛɛ ye nin de ye anw bɛ ka ɲinɛ nin de kɔ mɔgɔw bɛ ɲinɛ ko dɔ kɔ k'a sɔrɔ o de ye ko kisɛ ye mɔgɔw bɛ n kɔ n'i bilala mɔgɔw ɲɛ o bɛ y'i kɔ kɛ n'a ka di mɔgɔw ye o ka bɛn n'a ka di mɔgɔw ye o kana bɛn harijɛgɛ min dalen don i fɛ i t'a dɔrɔmɛ kelen to yan ka taa i b'a bɛɛ minɛ yan k'a bɛɛ dun ka ban ka sɔrɔ ka taa n'i yɛrɛ ye ko ma kɛ an bɛ sɔrɔ k'i baro bɔ sirifukɛ ye ala ɲini a ye ala sɔrɔ den tɛ hayidara la min donna lɛkɔli la cɛkɔrɔba ka hɛrɛ min tun b'a bolo a y'a don faso la a y'a don kabila la bala min sigilen filɛ n'i ye nkalon fɔ a k'a fɔ a y'u bɛɛ ka kalansira sara yan a caman ye kalan kɛ o kɔrɔba fɛ yen ka kalan sara ala kama ka tila ka taa kalanyɔrɔ jɔ ala kama ka tila ka lahiya sa k'a kɛ ka kuru fa yan n'i nana ko sirifukɛ ko ne ma saga sɔrɔ a t'i lajɛ dɛ a kunbirilen don ko ta kelen minɛ n'a ka di ye siɲɛ 20 kɛ taa ni ka segin na i na o na i bɛ taa ni saga kelen ye mais o denw ala tɛ se ka ala t'olu to yen n'u ma barika sɔrɔ a b'aw kɔnɔ ko barika in ye fɛn jumɛn ye n ko fa de b'a ɲini ani ba de b'a ɲini den bɛna ɲininen de sɔrɔ ala ko k'ale sɔnna k'an kana foyi bato mais a bangebaa fila ko ale batolen ko k'i ka bangebaa fila dɔn k'i ka ɲuman k'u ye ɲumanya dan a nana a y'a in boli k'a boli ɲumanya dan foyi tɛ den ta ye ka bangebaa fila to balo la muso den nafolo mobili jɔyɔrɔ tɔgɔ a si t'i ta ye k'i fa to balo la walima k'i ba to balo la fo ni fa fatura ba fatura o tuma ko i bɛ sɔrɔ ka sigi i ma an karamɔgɔ n'aw faamuna o tuma ni bangebaa fatura mun bɛ yen an dalen filɛ min kɛ sisan i bɛ dugawu de k'a ye ka sarakati bɔ a ye a ka balimaya sira i b'o tugu min ka di i ba ye min ka di i fa ye kana sɔn o sira in ka tunu Ala hakili to i tɔw la dɛ ala tɛ fɛn di bɛɛ ma a tɛ bɛɛ kɛ tɔgɔtigi ye a tɛ bɛɛ kɛ ko ɲɛmɔgɔ ye n'i ye hɛrɛ sɔrɔ i fa tɛmɛna sira min fɛ tɛmɛ a fɛ wallahi mɔgɔw hakili la k'i bɛ dan yɔrɔ yɔrɔ i bɛ tɛmɛ in kan k'i n'i kɔfilɛ dɛ wallahi an filɛ du minnu kɔnɔ n'i y'a tigi wuli ka na u bɛ du feere k'an bɛɛ gɛn ka bɔ ka du feere k'u t'u damidala o nɔ na parce que u taalen kɔfɛ u ye sira min bila an y'a bila an bɛɛ banna ɲɔgɔn na juguya bɛ daminɛ faso de kɔnɔ kɛlɛ tɛmɛnɛna bɛ faso de kɔnɔ ka sɔrɔ ka bɔ n'a ye kɛnɛmamɔgɔw ka i sen don a la ni faso kɛr'i fɛ kɛnɛmamɔgɔw bɛ sɔn i la u t'i labila cɛkɔrɔba ye nin de ɲini a y'a sɔrɔ wajuli kɛra ya su in na dɛ musokɔrɔba ninnu ani cɛkɔrɔba ninnu an sewalen don n'u ye parce que u ye jiri min turu a jiri nugura a falenna a denna u ye nafa se mɔgɔw ma maa si tɛ ɲuman dɔ kɛ ala ye ko ala b'a sara i ye juguman na silamɛw ni ne kɛra aw tulo harijɛgɛ ye naba kelen kelen bɛɛ an bɛɛ ka maa bɛɛ barisaku la ala k'a hinɛ s'u bɛɛ ma ala k'a hinɛ s'u bɛɛ ma wajulu ninnu bɛɛ lajɛlen nana kuncɛ ni an karamɔgɔ ani an ka sirifukɛ a seyid a sherif usman madan haidara
ni ale yɛrɛ kɛnɛ in denfaya bɛɛ lajɛlen tun talen no ka di a ma n'ale groupement de leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛmaaba ye ale ye kuma ta ka kumaw dafa an ka jɛ an ka sirikɛ ka kumaw lamɛn. Asilamɛw ala folen kɔ an sɔlilen kɔ an ka kira banna so dunge sanimanw kan an b'an ka foli ɲɛsin nabaga bɛɛ ma su in na foli de bɛ ne bolo kuma jan tɛ ne bolo n y'o fɔ n ka kuma bɛɛ la ŋanatigiya a ka fisa ŋanaya ye ni ŋanaw b'i bolo o ka fisa i yɛrɛ ka kɛ ŋana ye el afradu zaila kelen kelen bi ban min bi to o de ye caman ye o la ni mɔgɔ ko ne bankuma dɔnnen don danbɛ ne na n'i ko an dɔ bɛ ban ka dɔ to yen o la an ka musokɔrɔba an bɛ dugawu k'a ye ka fara an ka cɛkɔrɔba kan ani susanman bɛɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka dɔrɔ ɲuman d'u ma ala ka dɔ ji di u ka nɛɛmaw kan ala ka ɲɛnama hinɛ kɛ an yɛrɛ ye nin bɛ kira ka hadisa kelen dɔrɔn de fɔ an ye su ala kan mɛ su ala tɛ ala kira de ko sallallahu alaihi wasallam la yadkhulul jannata sayyi'u milka maa o maa ye mara jugu kɛ hali n'i selila ka sun n'i ye mara jugu kɛ i bɛ taa jahanama kɔnɔ an bɛ mara kɛnɛ de kan ni sɔɔda bangebaaw tun y'an lamara comme bangebaa caman b'a denw lamara bi cogo min na faneni baneni na an tun tɛ nin kɛnɛ in sigi dɛ mana nin kɛnɛ in bonya bɛ segin taabaa yɛrɛw de ma u ye yiri minnu turu ka ji k'u kan n'olu falenna n'i ye fu to i kɔ i ti foyi sɔrɔ i ɲɛ fu kɔ wa foyi t'i sɔrɔ i fu kɔ o la ni sirifilakaw ye bi su in ta an ka musokɔrɔba ye ani banbaatɔw ye a ka kan sabu u y'a dilan ka taa ala y'o de fɔ suratu yasin kɔnɔ naktub ma qaddamu wa atharahum u ye min kɛ ka taa ni ala b'o sɛbɛn u nɔw n b'u nɔw sɛbɛn tafsiri caman b'a la nka belebeleba i ye min kɛ ani i ye nɔ min to mɔgɔ min taara k'a denw to bɔlɔn fɛ tigɛ ka jan ni walimuso tigɛ la u ka jurumu o jurumu ala b'o ɲɔgɔnna di su ma kaburu kɔnɔ ka tila k'u ta dafalen du yɛrɛ ma jɛna yan wa asara u nɔ n'i ye nɔ jugu to o de bɛ taama i kɔfɛ yan o de b'i sɔrɔ yen n'i ye nɔ ɲuman to taama bɛ k'o de ka i kɔfɛ yan o de b'i sɔrɔ yen an filɛ o kɛnɛ dɔ de kan an bɛ sɔn la fo ka baarakɛ ɲɔgɔn fo k'a kanu ɲɔgɔn bɛɛ fo u ye nin baara in o kɔfɛ n bɛ dugawu kɛ n balimamuso ye sirifila balimamuso bɛɛ ani an ba bɛɛ u ye kanu ni bonya min ɲɛsin u balimakɛ la n'u den na u sara bɛ ala bolo a bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ n'a ye ɲuman k'i ye n'i ɲinɛna n'i ma se ka mɔgɔw barikada hali i tɛ se ka ala barikada an b'a fɔ sirifilakaw ma k'u hayidara u ni ce u ka kunu na u ni ce u ka bi la ne b'o fɔ karamɔgɔw ye don o don mukadamu ni khalifa minnu biri bɛ zawiyaw kɔnɔ u bɛ fifa ka te min ka sogo ɲimi n ko a ye bɔ dɛ a ye bɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka alakira ka diinɛ an k'a dɛmɛ nkalon kumatɔ o bɛ se tiɲɛ da denne na dɛ nkalon kumata a bɛ se tiɲɛ da denne na anw ye min kalan an ka jamana n'ala y'i kɛ yɔrɔ min mɔgɔ ye o kanu o bɛ limaniya yira maa o maa taa faso fɛ
hali n'i bɛ seli kafiri don o la an b'a fɔ an bɛ segin a kan faama ta tɛ Mali ye politiki mɔgɔ ta tɛ Mali ye silamɛ ta tɛ Mali ye chrétien ta tɛ Mali ye maliyɛnw de ta ye Mali ye o la dɔ tɛ se ka dɔ bagabaga k'a k'a ta ye k'a bɛ dɔ sen bɔ a la la an b'a lajɛ de an faso bɛ jɔ cogo min hɛrɛ bɛ don a kɔnɔ cogo min na a ka kan n'an farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ nin jamana in a bɛ sabati o de la jamana in an k'an jija k'a kɔlɔsi janfa minnu bɛ sen na a bɛɛ bɔyɔrɔw dɔnnen don mais an ye Ala bila a bɛɛ ɲɛfɛ a bɛɛ bɔyɔrɔw dɔnnen don mais ne b'o fɔ n tɛ tamaki n b'o de fɔ aw ye karamɔgɔ fo i ka ku n'i yɛrɛ ye ka ku ni Ala ye n'o ma kɛ i kuma bɛ koya o de la n'anw bɛ kuma yan an wasolen bɛ kuma o b'a fɛ waso kuma ye waso kuma tɛ an y'a yira de anw m'an ka diinɛ feere an b'an ka dignité feere faama si ma n b'a fɔ n bɛ se ka kabini Ala k'an da Mali k'a ta Mali président fɔlɔ la fɔ bi a y'a bɛɛ ɲininka ko Hayidara ka deli sera a ma don jumɛn ko a y'a dɛmɛ nin fɛn n'u y'a fɔ n ti waatuli kɛ bilahi m'a fɔ faama ma ɲuman kɛ dɛ fitiriwale ye kafiri ye m'a fɔ faama ma ɲuman kɛ mais kabini Ala k'an da ne ka deli ma s'u ma foyi la fɔ n'a kɛra fantan tɔɲɔlen minnu bɛ se ma don o don bɛ se n'olu y'o ma hali u tɛ fɛ ka ne ye mais ne kungo tɛ dɛ mɔgɔ minnu tɔɲɔna n'u sera an ma an bɛ taa yir'u la ninnu tɔɲɔna a y'u dɛmɛ mais ne yɛrɛ ka personnel kungo faama kelen k'a fɔ dɔrɔn n ti wajuli kɛ bilen o la anw t'an faso to mɔgɔ si bolo i k'a ci an bɛ se min na an b'a kɛ n'an tɛ sera yɔrɔ min na Ala b'a dɔn an y'an seko kɛ Mali a bɛna hɛrɛ sɔrɔ parce que Ala sɔnna Mali bɛɛ bɛ mawuludu kɛ ma diinɛ bolofara si tɛ Mali kɔnɔ bi min tɛ mawuludu kɛ a tɛ yen a bɛ tu jɔn n dɔgɔ ayi ale m'a faamu o ale ye dɔw tɔgɔ fɔ u b'a kɛ olu bɛ min kɛ ala an t'o kɛ o yanni olu bɛ mawuludu daminɛ anw ye olu bɛ mawuludu daminɛ anw ye olu de b'an sɔmi ko mawuludu surunyana i ko fɛn min ye haramu ye a man ɲi bidaa don i t'a to yen wa mais n'a sera ka ban e de bɛ tɔw wele ko wa mawuludu setɔ filɛ o ye mawuludukɛla ye o bɛ mawuludukɛlaw ɲɛ o Mali bɛɛ bɛ mawuludu kɛ Bilali Talla ko dɔn u kan tɛ olu ma o ko ale y'a cɛsiri ka dɔn kɛ kunga k'u bɛ ne de tɔgɔ fɔ u kan tɛ ale ma o u kan tɛ maa si ma u kan bɛ Hayidara de ma ni ko bɔra Ala ko la n'a kɛra mɔgɔ ko ye dɔrɔn sɛtanɛ de bɛ na o de la misiri caman bɛ yan ka juma seli a kɔnɔ ani ka seli Abu Lahabi siyɔrɔ la a bɛɛ ka kan n bɛ ka min fɔ n bɛ fɛ hakili k'a faamu misiri ye Ala ka so de mais ni Ala ka so yɛrɛ ɲinɛna Ala kɔ pewu alimami bi mɔgɔ dɔ de ta k'a ka juma kutuba bɛɛ k'o kan fo hali naloma minnu bɛ misiri kɔnɔ o b'a dɔn an ka alimami ni Ala tɛ bilen ani karisa don bon a bɛ ne kabakoya suna bɛɛ kɛli tɛ wajibi mais maa o maa mana Alakira ka suna kelen nangari i kafiriyara ayi n'i m'a kɛ tɛ dɛ k'i boosi bila o ye suna ye mais n'i boosi di n'i m'a fɔ boosi bila ye haramu ye suna bɛɛ tɛ se ka kɛ o Alakira sɔlɔ silamɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ma nin kurusi in don ayi a bɛ taafe de siri kira tun bɛ taafe de siri mais an yɛrɛ ka taafe siri bi ka kira ladege o suna ye o mais an si ma sɔn o ma parce que n'i y'a siri o ko fa wulila cɛ la o ye Alakira ka suna bin
mais u jalakilen tɛ parce que suna bɛɛ tɛ se ka kɛ mais suna min n'u y'o nangari ka alakira yɛrɛ sɔsɔ k'a yira kira la i tɛ ala dɔn i tɛ kira ye an bɛ ka jɔrɔ ka ala deli ala ka yafu ma ala ka n'u minɛ n'a ye anw bɛ fɛn o fɛn kɛ nin diinɛ in kɔnɔ m'a fɔ an jogo o b'a ni ala de cɛ mais diinɛ baara la n'anw ye min kɛ o ladege diɲɛ bɛɛ kɔnɔ ala ka dafɛnsi tɛ yen kalandenw la hali ni mɛlɛkɛw b'i kunkolo la i tɛ se k'a sɔsɔ maa o maa ye yarali sɔsɔ i kan ka tuubi an bɛ fara i kan ka ala deli ye parce que e kan tɛ yarali ma i kan bɛ ayidara de ma ayidara kama e y'i disi da ala ka kira disi la ka ala ka kira bɔ silamɛya la k'a bɔ kiraya la ayidara kama i kafiriyara ko ayidara ko an ye dɔ kɛ ala kira bangeni na ko dɔn ye haramu ye kuma jugu bɛɛ ɔ dɔn jugu bɛ yen jago dagalen don mais jago jugu bɛ yen o alors ala kira sɔrɔ silam a bɛ kitabu jumɛn na Bukhari i y'a dɔn o ye Bukhari yɛrɛ bonya kuranɛ ye bi u ka o Bukhari ta u yɛrɛ ye Bukhari min ko kuranɛ ni Bukhari de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ko mais ko kuranɛ b'a dan ko a bɛ tugu kuranɛ na o t'anw ka kuma ye dɛ olu de y'a fɔ o tuma na tiɲɛna Bukhari tugura kuranɛ na o tuma na a ka o Bukhari a dayɛlɛ dɛ a b'o kɔnɔ dɔnkɛlaw u bɛ ka dunu dɛsi ka dɔnkili da ka kuyu da ka dɔ kɛ alakira muso sallallahu alaihi wasallam Sayida Aisha a nana kira yɔrɔ la a ko na yan dɛ kira ko mun don a ko na yan anw ka kira c'est-à-dire a bɛ maa bana ni min kɛra karamɔgɔni ye ni o ye jalamuguni meleke Jabate ka hakɛ to walima o ye disani biri a kun na walima ka kɔlɔsini sɔrɔ o bɛ t'i sigi a ka denbaya la k'a nisɔngoya ka dimi kumana ni maa ma karamɔgɔkɛ salamu aleykum wa aleykum salam c'est-à-dire ka karamɔgɔya kɛ kafiriya yɛrɛ ye n'a bɛna denmisɛnninw b'a fɔ u baw ye buwa bɛna bɛɛ bɛ boli a ye dɔ bɔ arajo ma a ye fɛnw faga u bɛ fɛn bɛɛ faga ka boli ka t'u sigi n'i y'i ka denbaya mara ten e ni firawunɛ bɛɛ ka kan alakira sallallahu alaihi wasallam mina alakira kisi nɛɛma b'a ma a n'a musow a tun b'a musow de wuli k'u jɔ an b'a Aisha filɛ dɔwɛrɛ filɛ u b'a fɔ ko an ka kurusi kɛ Seyidu Rusuli kiraw kuntigi ni kira laban a n'a musow de bɛ kurusi kɛ an b'a Aisha o kun ma kɔrɔbaya a b'a faamu ten o kun ma kɔrɔbaya kosɛbɛ a n'o ye kurusi kɛ o y'a sama ka bɔ a la kumana muso bɛɛ ye tɛgɛrɛ fɔ k'u gɛɲɛna ka dɔnkili da kira la kira ko n tɛ baasi ye a y'i muɲu an baw filɛ nin ye n'u lafiyara n'u ye sini sɔrɔ dɔrɔn u bɛ bonya an b'a Aisata bonyana kira y'a nɛgɛ ko ayiwa ko kelen kɛra an ka filanan kɛ ça fait aw dusukun kan ka kɛ cogo dɔ la sisan ni ala ka kira de ye i tɛ foyi ye ko karamɔgɔ jalani o n'a ka kɔlɔsi n'a ka jalamugu de ni siri n bɛ i b'a dimine de ko a b'a sɛbɛ la mais ala kira filɛ sallallahu alaihi wasallam a n'a ka famille an b'a Aisata nana jɔ Seyidu Rusuli nana jɔ Jibirila bɛ jigin cɛ min kan muso tɔw ye alibitiri ye u ko hip o y'a sɔrɔ an b'a Aisata bonyana paraw kira y'a dan o kumana dɔnkili sumayara kira ko nin bɛ bila dɔ in nɔ na u ka nin sɔsɔ kɛ nin kun ye kira n'a ka famille de ye a n'a ka du bi tan de n'a bɛna bɛɛ bi content parce que u b'a fɔ an bɛna ɲɛnajɛ mais u ye yɛlɛ yɛrɛ kɛ haramu ye n'i kɛra silamɛ ye dɔrɔn i b'i dimi k'i sigi fo ka t'i sa a faamuna n bɛ fɛ ka min fɔ mawuludukɛla fɔlɔw olu ye dɔn kɛ haramu ye ko alakira kun ma kalan
u ka kuma bɛɛ la parce que u ko u ye min fɔ dɔn na a ka gɛlɛ dɛ mais alakira dɔnkɛlaw natɔ u bɛ ka dunu dasi u bɛ ka kuyuw da ka dɔ kɛ an b'a ye sata alakira muso dɔ sallallahu alaihi wasallam a ko kira ma ko na yan kira ko mun don a ko na yan sa kira nana a ko i bolo da kogo la kira y'a bolo da kogo la an b'a ye sata yɛlɛ n'a kan kan ka dɔnkilidalaw filɛ u bɛ dɔ kɛ u sera alakira ka hakɛ la u y'a dɔn kira muso bɛ ka k'u filɛ u y'u jɔ ye ka dunu dasi k'a dasi a ma ɲɛ kira tilala ka ko a ye don Bukhari Sahihu Bukhari Sahih Bukhari o kuma na aw ye dɔn haramu ka se nin ma k'a yira ko kira ye dɔnkɛlaw accepté a ka so o kuma na suna ma se k'a kɛ tɛ baasi ye nka n y'a nangari ye kafiriya ye o to yen muso dɔ bɛ yen nin bɛɛ bɛ suna kitabu de la n tɛ ka kitabu si d'i ma an ka suna kitabu kɔ kira sɔrɔ silamu a b'a ka so misiri kɔnɔ quoi muso ye ni dununbara nana ko a bɛ don sahaba minnu b'i n'a fɔ ɲɔgɔn na o nin ye mun ye nin ye mun ye i bɛ taa mun kɛ dunun na muso ko n bɛ taa fɔ kɛ ko i jɔ u y'a fɛn fɛn k'a ka dunun minɛ muso donna muso taara ka taa salamu di kira ma kira ko a kɛra di a ko i taatɔ kɛlɛyɔrɔ la ne de ye n dafali ko ni ala y'i dɛmɛ ko i ye kɛlɛ gaɲɛ n bɛna dunun dasi ka kuyu da ka dɔnkili da ka n saku kira ko i y'i dafalen a ko ɔhɔ ko i ka dafalen bɔ muso ye sahabaw ɲɔni ka bɔ yen ka taa ka dununbara ta ka n'a dasi kira ye a bɛ kuyu da a b'i sago o tuma na aw ma nin kalan wa a ma kalantɔ a ma faamu de o to yen Jaafar Seydina Ali balimakɛ Jaafar ale taara kɛlɛkɛyɔrɔ la kɛlɛ in sofɛra silamɛ caman sara mais après ala ye Jaafar ɲuman segin kira ma kira sɔrɔ silamɛ a bɛ Xayibara kɛlɛ la don min na ala y'a dɛmɛ Xayibara minɛna u b'o sigi la dɔrɔn a fɔra kira ye ko Jaafar nana kira ko Jaafar bɛ min Jaafar wulila o yɔrɔ bɛɛ ani kira y'i to ɲɔgɔn kan kira ko Jaafar ma ko shabbahata nabiyaka khulqan wa khalqan aw wa khilqa o kɛra min kɛ kira ko a ma a ko i bɔra i ka kira fɛ c'est-à-dire i n'i ka kira bɔra ɲɔgɔn fɛ ne ɲɛda ne ɲɛda bɔlen don wa an jogo bɔlen don Jaafar ko ne kira ko ɔhɔ a y'a ka jalamugu bɔ a kunna k'a cɛsiri sahabaw ye tɛgɛrɛ minɛ hani an ya Jaafar a y'i dɔn fo k'a ɲɛnamini u y'a minɛ k'a sigi ne hakili la suna dɔ ye a kɛra kira ɲɛna a ma bali n'a sɔrɔla o bɛ suna na fɛn min kɛra kira ɲɛna a ma bali n'o bɛ suna na kumana olu dun ye nin nangari cogo di ka Bukhari yɛrɛ sɔsɔ u ye Bukhari yɛrɛ min bila k'a ni kuranɛ don ɲɔgɔn na o kumana Hayidara kama ka Bukhari sɔsɔ ka alakira ka suna bɛɛ wuli ka bɔ aha ayiwa an karamɔgɔ ko Jaafar ye dɔn kɛ misiri yɛrɛ de kɔnɔ bolibana alimami ala k'i sara jazakumullah khair a ko Jaafar ye dɔn kɛ misiri yɛrɛ de kɔnɔ mais alakira sɔnna k'a muso kɔrɔta ka dɔnkɛlaw lajɛ maa ka tila ka dɔn haramu ala k'i sara dɔn dɔw ye haramu ye dɔn min ye haramu ye walimuso ni walicɛ ka ɲaami an m'o daga mais Seydul Wujudi nana a y'a yara Banjugu n'a dɔwɛrɛ kɛra n'i ka jalamugu tora i kun na i ye bɛɛ da ayiwa o kuma n'a ɲɛna sisan o kuma na nin bɛɛ kɔfɛ ne b'a ɲini mɔgɔw fɛ a ye sabali dɔw mago salen don u tɛ mɔgɔ mago ɲɛnɛ fɛ alakira y'o de fɔ ko kullu zi ni'matin mahsud maa o maa n'ala ye hɛrɛ k'i ye kira ko i ka da la a ye hasidi minnu ja la k'u tɛ se ka sunɔgɔ tuma na an bɛ min ɲini ala fɛ dɔrɔn ala ka don an n'u cɛ
ka tila k'a ɲini ala fɛ nin yɔrɔba in kama nin jama barikama in kama an faso ala k'a kisi an ka sɔrɔsiw ala k'u kisi ŋaniya jugu minnu bɛ yen ani minnu bɛ an yɛrɛ fɛ bamakɔ yan ani minnu bɛ yɔrɔ wɛrɛ an ka sɔrɔsiw kama ani an faso kama ala k'a bɛɛ halaki ŋaniya jugu minnu bɛ mali in nɔfɛ minnu b'an fɛ yan ani minnu bɛ yɔrɔ wɛrɛ ani minnu bɛ k'an ka sɔrɔsiw janfa yarabi ala k'u bɛɛ halaki ala k'a bɛɛ halaki u bɛ min ɲini ala kana d'u ma ni a ye to ka nin kɛ koyi a bɛ kuranɛ kɔnɔ o kira dɔ ye dangani kɛ a ka dangani yɛrɛ ko la tazar alal ardi minal kafirina dayyara a ko ala kafiri bɛɛ ta tiɲɛ hali a tomi ni kelen ka n'a to ye dɛ ko danga ti bɛɛ min ka kan ni danga ye o de b'a fɔ danga ti bɛɛ n'o tɛ mun ye n'an bɛ fajiri seli n ko n'a sera yɔrɔ dɔ la kunutu bɛ yen fajiri selitɔ arakan fila in kunutu tɛ yen i b'i jɔ ka dugawu dɔ kɛ a ye ɲininka dɛ ko a dugawu donna seli la cogo di u ye alakira tɔɔrɔ de k'a ɲɛ guwan a selitɔ a sera nin yɔrɔ la a ko alahuma aleka bi kureshi a ko ala u ye sɛgɛn n b'i ma ni kureshi ye sa n b'i ma n'u ye jibirila y'i cun k'o yɔrɔ bɛɛ ko a walanwala dɛ n'i ko kureshi ala b'a bɛɛ halaki sisan i kan bɛ jɔn ni jɔn ma o yɔrɔ la kira y'a walanwala a ye cɛ o cɛ tɔgɔ fɔ ala y'a bɛɛ ta tiɲɛ yarabi ala k'an juguw ta tiɲɛ faso in jugu ala k'a bɛɛ halaki ala ka mali jɔ ala k'an ka sɔrɔsiw kɔlɔsi ala ka jamana in tanga a ŋaniya jugutigiw ala k'u yɛrɛ to a la ala k'u bɛɛ dɛsɛ a kana ɲinɛ nin dugawu ninnu kɔ n'a ye yɔrɔ ɲɛnɛmaw sɔrɔ a ye dugawu kɛ dɛ n'o tɛ jamana in a ka gɛlɛn c'est-à-dire mɔgɔ o mɔgɔ bɛ mali dɔ ka kɔrɔ bɛɛ ko k'u ma d'a la ni mali kelen in don an ko mali in don dɛ mali in don wa a bɛ to yen fana maliya in na ni ala sɔnna lafiya bɛ nin bɛɛ kɔfɛ nkalontigiw bɛna dɔn sow bɛna dɔn faso feerelaw bɛna dɔn tiɲɛtigiw bɛna dɔn ala ka ɲumanw dɛmɛ tiɲɛnikɛla ninnu ala k'u labila ala k'u jigi tigɛ ala k'u dɛsɛ an faso jugu bɛɛ ala k'u jigi tigɛ ala k'u dɛsɛ ne ka kuma bi surunya nin yɔrɔ in na n dɔgɔkɛ folen kɔ ka segin k'a fo an b'a fo ka sirifi bɛɛ fo sirifilakaw a sara bɛ ala bolo n balimamusow ani n baw a sara bɛ ala bolo a ka ɲuman an bɛ sa n'a ye an ti ɲinɛ gɛlɛya bɛ yen tuma min na maa min bɛna ko ne bi yan o minɛ dɛ ko ka gɛlɛ don min na yan sirifilaka bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan a muso bɛɛ n baw ani n balimamuso bɛɛ a bɛɛ ani n balimamuso denw u bɛɛ nan'u yɛrɛ Ayidara la Ayidara an bi yan an b'i kɛrɛfɛ sirifiw a sara bɛ ala de bolo a ka du ala k'a barika ala k'a jidi a sara bɛ ala bolo mun fa foli b'i ye leader silamɛ bɛɛ ka tɔn don mais a sabati a n'a wulikajɔ a b'a olu mɔgɔ damadɔ de bolo u sara bɛ ala de bolo ala k'u sara hɛrɛ la n bɛ min fɔ n dɔgɔkɛ ye mais n b'a f'u ye u k'u cɛsiri olu denmisɛnnin damaw ka ɲɔgɔn minɛ jamana in an kana to a ka tiɲɛ n'a ye ɲɔgɔn minɛ bilahi n'an ko min o don mais a ye ɲɔgɔn minɛ a ye ɲɔgɔn minɛ n bɛ min fɔ denmisɛnw ye a ye ɲɔgɔn minɛ silamɛya sɛgɛnna silamɛw tɔɔrɔ la mais n'aw ye ɲɔgɔn minɛ nin jamana in a ti tiɲɛ a kana nata a ye nata ala la min bɛ mɔgɔw bolo a k'a to yen min ko n b'i fɛ bi sini o de bɛ marifa ta kumana n'i ye ala tɛgɛ minɛ tɛgɛ tɔw bila a y'a janto bilahi aliyul azim n'a ye ala tɛgɛ minɛ a ye tɛgɛ tɔw bila a bɛ se ka kuma yan'a ka sa lahara a bɛ se ka kuma ala ɲɛkɔrɔ
الطمع رق معبد سيدنا علي كما دي اكو نتا جونيا جورو دو فوكيسا ابيسا جونيا لا جورو تيتك ni natara kana nata alala mɔgɔw to yen n'ala ko a b'i sɔn mɔgɔw tɛ se k'a bali nka n b'a dama kalifa ɲɔgɔn ma a ye ɲɔgɔn minɛ a kana da nin ma dɛ hali ni wajuli tɛ a ye ɲɔgɔn wele a ka gɛrɛ ɲɔgɔn na an bɛ fɛ yɛlɛmɛ ka don jamana in kɔnɔ an ka bɔ tan aha ni nin kɛra an bɛ bɔ tan a kana kɛlɛ kɛ a kana fitinɛ kɛ a kana fitinɛtigi dɛmɛ jamana in besonnen tɛ kɛlɛ la a mago tɛ fitinɛ na bi a mago bɛ min na an ka ɲɔgɔn minɛ an k'an ka sɔrɔdasiw dɛmɛ n'ala y'an se tiɲɛ ni nkalon bɛna dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na nka mago ɲininaw kana hakili suɲɛ wari kana taa n'aw ye a ye jɛ wari kɔ ala ta bɛ a ka ca nin ye bilahi a ka ca nin ye fo cɛ ka se ka kuma jango wajulikɛla e min ko mɔgɔw ma ala ko tan fo i ka se ka kuma min bɛ fɔ o ko tɛ o min bɛ kɛ de ko don a ye kumanaw to yen ala bɛ yen mais n b'a kalifa ɲɔgɔn ma bi kɔfɛ n bɛ fɛ k'a ye a bɛ ɲɔgɔn bolo a bɛɛ wala ne bɛ kuma surunya k'a fɔ sirifuw ye ala k'u sara n y'a fɔ nin kɛnɛ in ka siɲɛ caman dugawu minnu bɛ kɛ yan jamana in b'o de bolo dɛ dugawu ninnu jamana in b'o de bolo a kana dimi fiyewu dimi de ye mɔgɔ jugu ye a kana dimi dalilu caman bɛ yen anw tɛ foyi kɛ diinɛ na maa bɛ se ka min sɔsɔ mais ne tɛ karisa fɛ n tɛ ala yɛrɛ fɛ n bɛ n profiter ni diinɛ tɔgɔ ye o de bɛ yen ɲɔ tɛ anw mɔkɛw ma sa nkalon kan an karamɔgɔ dɔw ko k'olu faw tun bɛ mawuludu kɛ k'u mɔkɛw tun bɛ mawuludu kɛ ko mais k'u ma deli ka nin kɛcogo modèle y'a la an ko tuma na a kɛra kojugu ye an ma kɛcogo min y'a la a y'o bɔ a la sa a ka faw n'a mɔkɛw ladege nka n'a sɔrɔla a faw n'a mɔkɛw sara nkalon kan sa o tuma na a bɛ se ka to a ta in kan ko a kɛcogo yɛlɛmɛra ko dɔw bɛ kalan u ma kalan o tasawufu yɛrɛ dilanlen bɛ o de kan tasawufu yɛrɛ dilanlen bɛ o de kan mais u ma kalan kɛ u bɛ mɔgɔ dɔ de nɔfɛ ala ko tɛ hasbunallahu wa ni'mal wakil ala k'an mago ɲɛ ala k'an n'aw sutura ala k'an n'aw wasa ala ka garisigɛw foni gɛlɛya bɛ maa o maa na ye ala ma wulila min ta ye denko ye ala ka den di min ta ye cɛko ye ala k'o di min ta ye musoko ye ala k'o nɔgɔya min ta ye garisigɛ yɛrɛ ala ka garisigɛ ɲuman di ala k'an n'aw wasa ala k'an n'aw sutura salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh wajulu baaraw bɛɛ lajɛlen nana kun cɛ ni an ka sirifukɛ fana ye muhamadul amin haidara ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni bana min ye ale ye duwawu kɛ ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛ an badiya silamɛw su ye dɔ kɛ yarabi ala ka hinɛ taaba bɛɛ lajɛlen na ala ka yafaw ma ala k'u dayɔrɔ suma ciba hɔrɔma kosɔn sala ala muhammad اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا ربي اللهم اغفر لها وارحمها واجعل الجنة مصواها اللهم إن كانت محسنة فزد في سانها وإن كانت مسيئة فتزاوج عن سيئتها اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها واغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك على كل شيء قدير إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أمي الله تعالى دلي ni wajulukɛla fɛn fɛn farala ɲɔgɔn kan
ani nin silamɛ jama fɛn fɛn farala ɲɔgɔn kan nin kɛnɛ in kan ka nin wajulu kɛnɛ in sigi k'a kɛ hinɛ lase ka taga an ka musokɔrɔba ma n'o ye Aja Banana Kɔnɛ, Ala ka hinɛ se a ma, ale ni an ka silamɛ su tɛmɛlenw bɛɛ lajɛlen. Wajulu kɛnɛ min sigira, wajulu minnu kɛra a don, Ala ka kɛ nɔrɔ ye k'a don an bɛɛ lajɛlen dusukun na, k'a kɛ an bɛɛ lajɛlen nafalan ye, ka nin kɛ fiɲɛ bɔda kura ye Mali wajulukɛlaw bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ, ka don da kelen fɛ. Ala ka sigida nata wɛrɛw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tinya wilila hangalondi zega tiebe tinya wilila fala ka chideme. Tinya wilila hangalondi zega tiebe tinya wilila fala ka chideme. Tinya wilila hangalondi zega tiebe tinya wilila fala ka chideme. Tinya wilila namara shikolo mawe tinya wilila fala ka chideme. Tinya wilila saraka jubu bomori tinya wilila fala ka chideme. Nebo tinya wilila dabali jubu kemori tinya wilila